juin kalo kile woro samba fla ni bugol fla maya ti fla di ma bele jeni fudu kibara mbambolo kala soma bi otedore ayela ka fo anga tolontano no ya anga eglu goni uye ankuna wolo kosobe sibili temenena no kera le 4 juin 2022 26 mars kon nala mati koni damnatuma ya soro supporter bere ko de terrain wono wi barsa malendo koni to suma kasido no kosobe anga tolontano tala seka taka nyefe umana jouer chogo iba soro be se niveau doma ube bloqué o ya to do kon bora supporter u fangala mais am bere de lenkele ngaye ka fo an kon bala ka avancer bi koni fa fela fe ani Congo de tumbala ka jouer o konda la olu koni tira 4-0 anga tolontano koni pogodo Congolo la o konna la match yele koni tumeka ke kadala mkono de ka fo éliminatoire kan 2023 mbala ka ke match tumeka ke o kadala konna la ubayela ka fo ko anga tolontano koni bala ka tanye fe doni fo mi manake uba to confiance koni bena malendo na o ka tolontano koni fa fela fe wa fana ka ko fo lita ka lase fema foot président kurama no ye mam tuture ka fara sélectionneur ka no ye eglu ka sélectionner mi no to ko Eric Sekouchel ko ga nunu bela jelle fo ka baranyuma ko fe ke bala wala mbambolo kala soma sede ma ko ne tunkanga some bado ke le 4 juin sibil dona temenina yela ka fo fana ko o fana maseka ke barsa négociation munu tumbe ka ke en cours ko be make kula o ko sanction munu tumbala ka ke jamana dama do min kama no ye Burkina Faso Guinée Conakry ka fana Mali yela ko fana kan ko sanction munu ko maintenu no alibi ou qu'on y est date repoussée ka bla kalkulala le 3 juillet 2022 o konna la an kon bolo an ga la nyini konina o ba soro familiali koni soro la ko la wa sanction ka binga bo an ga jamana dama don ka barsa senge be jamana kono don ka maw bala ka supporter nga amano ko to shila o ko fe ki bala wala mbambolo ka lo soma ayele ka fo sima usine kuro do konira na jo kati cercle marala kati dugudo be no ko dio ba fe ka sima usine do koni glan yeno mamulu koni initiative ta o de ye malien no entreprise do yi olu ma do yi Umar Samake ani Amadou So nunu koni la nyinin ke ko kon to ba fe ka sima usine kura koni glan mali yara koni dugukolo ka précisément kati cercle la dio konona la o kono ni afeni koni metara jusqu'à 50 milliards a koni musaka obe tabe o koni ma o ko fe fana ko usine koni mena na bla malon ka bla la san saba ko fe nyina ko o ba ila ka fo ko amena sega sima soro an sego yala wakati mi andia wa ante senge akola ga selaba mbambolo ka do marche silencieuse muso jekulu chama koni falla nyogon kan le 3 juin 2022 juma temenina ka uka dusuma kasihila ka ira ka fo ko abido pouvoir bala ka ke muso la ni wakati nina abala ka cha nyogon kan fo be ka tugutu nyogona kosa ni na ira ka fo ko gardi ke do koni a muso koni bone anina o ko fatuguni ayira ka fo ko muso do koni shu koni yela lafia bu kono la muso koni adafale shu yela koni tun dafalente ana nyogona chama violence conjugale bala ka muso munu segere antina andalo o be detail la ni muso nunu koni ka boli koni kala ka yira ka fo u dusuma kasile no boya tala ka muso la ka segere no wakati nina ko anga autorité mo kan ko inga u felaye be se ga de même koni lase muso ka ko be se ga do bala bansa ni ko jamana iko muso lase mkumba mbolo ka do ma bi